CMSS ni ale ye Caisse malienne de sécurité sociale du district de Bamako ye. An ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen do kɛnɛya ko ma ale y'a ladɔnniya k'a fɔ juin kalo tile 19 tɛmɛnin na ko min ye contrôle physique ye ko o baaraw olu daminɛna. Contrôle physique ale laɲini ye fɛn min ye o de ye an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la baara taafan sira fɛ ni o ye mɔgɔ ye minnu bɛ retraite la walasa mɔgɔ wɛrɛ kana se ka u ka pension ta u ɲinɛma kasɔrɔ u tɛ a kalama ani fana n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu fatulen don ni mɔgɔ wɛrɛ de bɛ ka u ka wari ta kasɔrɔ an ka jamana gouvernement mɔgɔw tɛ a kalama walasa ka se ka fu siri olu ko danna contrôle physique laɲini dabɔra o kama. Okumu kɔnɔna na an ka kɛnɛya minisiri madame Jiminatu Sangare ale ye yafadeli kɛ an ka maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini u fɛ ko u bɛɛ lajɛlen ka se u ka sigida CMSS la ni ka taa u ka contrôle physique kɛ ani fana a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka pension ta